Serantolanta bunagun kan farafinagun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc baflemoni duru éliminatoire nyebila nyongodan tle duruna nyongodan be sena ube kunche bi jumado ina novembre kalon tle tani duru san baflemon nanina minye maliye aleka nyongodan be sena Mozambique nyekoro Maputo Mozambique fabala kada kan atunga adamine kabini ne tan woro wati Mali frobaton de kramago Tom Saint-Fit kafola alena ka chede untara Mozambique kata sebaya de nyini ka Maroc baflemoni duru seben soro kata kan kenekan kasro eliminatoire to kle no nyonda be tan trata na ta Bamako yan o kenekan Mali be Eswatini bisimila nyonda mi me sena Maputo Mozambique ni Mali nyonche anafan ka bon kosobe kada kan Mali ka kulu krono e groupe IE kle nani nyonda temenen ko joro flobe Mozambique boloni kurusegi ye frankan nani joro flana be Mali bolo kurusegi frankan fla Cheikh Omar Konte nabe wele Bruno farkolo nyene kuna fondila do Bamako ayaira ko Mali frobaton de kramo Tom Saint-Fit ye serantolantana munu sugandi ukata kenen kan kata nyonda intan Mozambique nyakoro obeseka Mali kunkorota kenen kan anga Cheikh Omar Konte Bruno la main ne fait jabi ɲuman me sɔrɔ parce que an binnen o bɛ kɛ machine le o ne ka jate parce que a ye mɔgɔ minnu wele ka na ni n'a fɔ Musa Jara hali n'o banana numan kura yan fan fɛ mais Siku Ɲagate bɛ axe kɔnɔ Kamori bɛ yen ka se Ibrahim Kone ma donc olu bɛna ni kura di équipe ma olu bɛna fanga di équipe ma c'est vrai majɛ dɔ kɛra la dɔɔni olu nana ka na ni fanga ye mais aye Dudu Amadou Aïdara ani Las Boala Mouna kanani Ibrahim Sissoko Bohuma ni Fadi Koulibaly du Stade malien ne fait au kera majɛ dɔɔni mais ka cela ne tienne Mali an ka fanga ye Yves Bissouma camancɛ Alou Dieng c'est à dire vraiment an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la problème foyi tɛ yen c'est à dire que bi Mali bɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka ɲɔgɔn falen ka sɔrɔ a nɔba ma ye équipe ka performance la halisa CAN Maroc baflemoni duru éliminatoire nyebla nyongodan ko kunkan nyongodan belebele mi tuma krone no groupe Eli corona na no tume Burkina Faso ni Sénégal ka nyongodan ko fo atana kunu alamisa novembre kalon tletan nani san baflemoni nani na stade du 26 mars la Bamako nka alabana kato Sénégal tala nyongodan kunchele Burkina Faso bina kanankolo Sénégal nyakoro chelu kele akara nyongodan geleman ba nyongodan jijale nye jamana fla nunu nyongon che no ye Burkina Faso ni Sénégal ye kada kan première mi-temps au bana kasro jamana fla nunu be fla ni binela faut ka deuxième mi-temps damine sanga bisegini sabara de la Sénégali serantolantana Mouamadou Mbake Jaraye Burkina Faso jolla magan ka sedi Sénégali ma nyongoda bina kunche o chogola wati ko fole bana sanga nani o farla akan jelatige ba fe o ma jabi yelema minye groupe Eli ye éliminatoire nu ko kumu kono kle duru nyongodan temenen ko joro flo be Sénégal de bolo 600 ni kuru tane sabaye joro flana be Burkina Faso bolo ni kuru tanye jamana nu fla u qualifiera ka ban u ka sebembu bolo kata CAN Maroc baflemoni duru kenekan VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré kala Selido